Assalamu Naam. Antigira herala Allah ka wuli herala. Amin. Ambe min ya Allah herala Allah ko kanye. Amin. Afrona Allah ba Allah ka nyamulu. Amin. Nikra Muhammad Mustafa ya hormai. Amin. Sallallahu alaihi Wa salim. Sangaré. Oko Islamo namore. Naam. Bigabel le 21. Ah. 11e mois. Naam. L'année 2018. Ah. Nasara kalo kilim muka ani kele. Naam. Sa kalo tani kele na. Ah. Sam ba fla ani tani shiki sam. Chen. Niyaga sigi shenfla Naam. Kriya sallallahu ta'ala wa sallam. Ah. Abangeli ni suda keneka. Naam. Niyaga wajuli sigi shenfla Chen. Maouloud dogo kun konnana. Ah. Kriya minga kusabe. Naam. Kriya minga bobe. Ah. Kriya mingo kade alaye be. Chen. O bangeli ni soja farida kriya kanuka. Sigatala. Ni kriya ni mune politike. Naam. O kriya ga here, kriya kanujo ga here. Ah. Mogo ni ba fe. Naam. Na ye here so. Ah. We ga here. Chen. Mogo ni ba fe. Naam. Na ye toro so. Ah. Aka toro ika toro. Chen. Ame kriya fe. Ukaka. Kriya ga here ya ga here. Naam. Kriya ga bangini ye kriya ga here damne. Ah. Kriya ga here wale tuni. Chen. Anga ngandi soja ni kriya sera jubula. Naam. Ni kriya jugu sera kriya la. Ah. Wala ni kriya jugu sera kriya songola. Naam. O kan na tashi amulo. Ah. Ka zuno gwete ka ira jena. Naam. Ko nimbi nyana koroy. Ah. Ni ko nyana nyani. Sigatala abaraki. O kuma kriya ka bangani. Naam. O farida ya anga. Chen. Ka so kriya ma fanga ke. Naam. Ka so alama wele ya kanga ke direct la. Naam. Nga akeli wajibi ya anga na kriya. Sangaré. Sigatenna abaraki angata. Maouloud mo jabli. Ai. Ko yi ko flay. Chen. Ala ka ko na aya fula bi an wala ka bonyo rasu. Naam. Ala ko Ah. lakum dinukum waliyadin. Chen. Beni ka dinero. Ah. Ni ma mi dine ko mu to mi ako to la. Nam. Era ko mu to mi na keti. Ah. Le ko mu to mi ma ko to la. Nam. Number so tigara mi no zura ala jiko. Sigatala. Sangaré. Ko mi bale. Ah. Ma ngamo ga yola de. Ai. Ala ko tuwiri. Naam. La ikraha fi din. Ah. Ko din dine. Naam. Kabata. Chen. Oh, kabata femina. Ah. O beni ka fenyi femi. Naam. O kele mu yebli. Kalatala. Kele tala. Sangaré. On ya famu. Ah. Ko Maouloud e fenyi akanga ke. Chen. Ko nya ke. Chen. Aw ya famu ko Maouloud e fenyi ka manga ke. Naam. Aw banala. Ah. Ni da manga weyo. Ai. E ke ne ramati. Ai. Kire mabo ga so. Ai. Amabo ga so. Ai. An beta ya kalala da lu Maouloud. Ah. Me wa da lu ka bo kitabu jumena. Naam. Kitabu da ko Muhammad Rasulullah. Ah. Lu bi bolo. Naam. Maouloud ke je ko. Ah. Akata ta ji ko ndo yi. Chen. Sangaré. Abaraki. Kire bagini ni soja fetini bi ke je na. Naam. Akata ta ji ko ndo yi. Ah. Ni kitabu yi. Chen. Akitabu ni ya français so. Naam. Ano arabuka ga mina. Ah. Ko faji binani bi woro aninani. Ah. Ni o dale. Naam. Kire bagini feti ko kono. Ah. Akata ta ni me kono me kitabu me kina. Allahu akbar. Sangaré. O du ko Ai. kire bagini ni biche ni kire ta ni biche. Ah. Ta bagini ni kimanani. Naam. Ni ye keme kono ndo mola. Ah. Ato joli. Naam. Tange me tu. Ayo. Bo femi ndakta keme kono ndo yi. Ah. Mais ni fait que toi qui me doué, Naam. ok me doué, Ah. ça va oui Maouloud ke, Chen. mais qu'est-ce que vous faites ça va comme Maouloud là, Naam. on m'a qu'à comme on dit, Aïe. il y a belle ligne qui a fait ni qui a bagni here, Sigatala. Sangaré. ala here Maouloud ke, Naam. mais ala yake pour ya kola, après qui a donné à jalaje, Chen. moi man so je ka ma baga here là, Naam.
Ayi sikatola. Mais pour que il la ko nunu be nte kira fe keneka. O ye o denw ka dumuni kɛ. Naam. O ye o denw ka anniversaire kɛ. Mais kira de do boli den bɛɛ ye. Ma sɔn k'o ka mɔlu. Allahu akbar. Sangare. O ye saga fa. Na. O ka kɔɲɔw la. Tiɲɛ. U ye saga fa u ka dumuniw la. Caman. U ye saga fa u ka denw ka anniversaire la. Naam. Nka kira bangeni. O ma sɔn. Sikatola. A ye taa Maga. Na. Arabie Saoudite. Badri kɛlɛ don. Na. A kɛra Sumaworo tile 17. Hali bi Maga o su fɛ. Na. N'i ka mɔgɔ banana Maga dɔgɔtɔrɔ tɛ k'a lajɛ. Bɛɛ bɛ tɛgɛrɛ fɔ ni misɛnnin jɔ la. Ko kafuru ni Muhamadu kɛra ɲɔgɔn na bi. Muhamadu sera kafuru la bi ka bɛn Badri don ma. Mais o tuma Badri kɛra o don wa? Ayi. Badri kɛra san joli joli? San 1000 ni kɔ. Tiɲɛ. Mais hali bi o fɛti bɛ sira o da. Wallahi. Mais ka nisɔndiya ko kira bangena. O ko kira bangena mais ko tɛ kira bangena koyi. Kira bangena mais Badri kɛra a mɛnna o. Tiɲɛ. Mais a ka fɛti kun ye mun de? O kan ka ɲɛɲini. I b'a dɔn o yɔrɔ la ko an tɛ kira fɛ. Laɲini bɛ yen. Sangare. N'i ye sɛgɛ ninnu ye ninnu bɛ kira Muhamadu tɔgɔ jɔsi. Ka bɔ Ala ka kitabu la. Alahu akibaru. N'i ye sɛgɛw ye u tɛ tahiya kalan bada. O kira tɔgɔ min bɛ fɔ o furu ye. Mais Ala ka tiɲɛ dɛmɛ. Maouloud an b'a kɛ an bɛ sa kan. Tiɲɛ. Mɔgɔ o mɔgɔ y'a nagare. An bɛ sɛgɛ fɛ ka yɛlɛ fana dɛmɛtigiw la. Sabu kuranɛ ni hadisa de bɛ wulibali di an ma. Kuranɛ m'a fɔ an ka Maouloud kɛ. Ayi. A m'a fɔ an kana kɛ. Ayi. Ni sɔngɔ fɛn bɛ ten sa. Dɔnnibaw b'o fɛn lajɛ a bɛ ɲɛni kɛ wa a bɛ cɛnni kɛ de. N'a bɛ cɛnni kɛ a y'o haram. Tiɲɛ. N'a bɛ ɲɛni kɛ a y'o to a la. Tiɲɛ. Mais Maouloud ma cɛnni kɛ yɔrɔ si. Ayi. Fo ɲɛni kira Muhamadu fana ye fɔli mɔgɔw ye. Kira Muhamadu denw fɔli mɔgɔw ye. Kira Muhamadu musow fɔli mɔgɔw ye. Kira ka ɲɛnamaya ni kira ka baara ɲɛfɔli mɔgɔw ye. N'o kɛra masiba ye. An bɛ sa o kan dɛ. Tiɲɛ. Sangare. An bɛ sa o kan. A baraki. Maintenant Ala ma fɛn min haramu. Olu y'o haramu. Ala kira ma fɛn min haramu. Olu y'o haramu. Karamɔgɔ dɔw yɛrɛ b'a fɔ ko non k'u m'a ye hadisa sila. Hadisa min ye ko kira ko a ye n'an ka Maouloud kɛ ko ka mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan. Mɔgɔ fara ɲɔgɔn kan de digi b'u la. Sabu n'a fɔra ko ne ka mɔgɔw ka fɔ ɲɔgɔn kan mɔgɔ t'u bolo. Walahi. Aw ma ni mɔgɔtigi ye mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan. Mankan bɛɛ ye nin ye. Tiɲɛ. Ala k'a bɛ sɔrɔ a bɔ. Mɔgɔ da bɛ dimi maa tigi kɔrɔ o diyagoya. Walahi. Sabu n'a fɔra ko ka mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan mɔgɔ tɛ aw bolo. Ko mɔgɔw bɛ mankan sisan ko kira ma fɔ fiyewu. Ko mɔgɔw ka na an ka wajuli kɛ an ka fara ɲɔgɔn kan ni Baginda. Aw tɛ kila ka nin jasi la. Mais hali kira kun y'o fɔ e tɛ se k'o kɛ. Ayi. Sabu maa t'i bolo. Walahi. Mɔgɔw bɛ Ala de bolo. N'i y'i tilen ka Ala ta Ala bɛ mɔgɔw karaba ka d'i ma. O wulibali ye. Sangare a baraki. Mais olu mɔgɔw bɛ jama la olu mɔgɔw bɛ tɔgɔ la olu mɔgɔw bɛ wari la. K'a sɔrɔ u mɔgɔw tɛ Ala yɛrɛ la Ala t'a kɛ. N'o tɛ Ala ka ayew bɛ kuranɛ la olu to yen. I b'a dɔn sigi n'i ye Ala ta Ala b'i ta kɛ. Siga t'a la. Ala ko cogo di. N'i ma nin kɛ na lillahi kana Allah. Ni maa min y'a kɛ ɲɛ b'a si. Tiɲɛ. Mais aw ma se k'a kɛ Ala ye aw mago bɛ a ka kan ye de. Ni maa min ye karamɔgɔba dɔ ye a n'a ka jama n'a ka nafolo a n'a ka bonya ye e bɛ sin ka nege o la ten a sigi bɛ seeti minnu kan e bɛ fɛ ka t'i sigi yen mais karamɔgɔ ye ɲɛni min ni tɔɔrɔ min ni sɛgɛn min kɛ e b'o yira a la e la e bɛ jɛn a sigiyɔrɔ kɔ. Walahi siga t'a la. N'i ye waritigiba dɔ ye k'a fɔ wari b'a ko seba ye e bɛ nege o la nka waritigiba ye ɲɛni min kɛ yan'a ka wari sɔrɔ n'o da yirala i la e bɛ jɛ wari kɔ. Siga t'a la. Sangare. E b'a dɔn yɔrɔ ko foyi tɛ yen sɛgɛn ni baara kɔ. Tiɲɛ. Mɔgɔ tɛ se ka foyi sɔrɔ ni ma ɲɛni. Walahi. On n'a rien sans peine. Tiɲɛ. I tɛ se ka fɛn sɔrɔ ni ma ɲɛni. A baraki. Bon anw ka mɔgɔw de mago bɛ bonya na diyagoya la. Bonya ye Ala ta ye a b'a di maa min y'a ja. Tiɲɛ. Mais Ala t'i bonya abada f'i kala bonya. Walahi. A baraki kelen kelen. Yɛrɛ sago kɛ tɛ se ka silamɛya jɔ dɛ. Ayi. Diinɛ de dilanni tiɲɛ de. Tiɲɛ. Wa diinɛ tɛ dɛ dugu o dugu n'a jɔra ni nkalon ye. Walahi. A baraki. Abadan dɔw la. O tuma kira bangeni ye farida ye anw kan. Kira m'a fɔ k'an k'a kɛ farida ye. Ayi. Ala m'a fɔ an ka kɛ farida ye. Ayi. Nka an b'an ka kira fɛ an y'a wajibiya an yɛrɛ kan. N'o kɛra haramu ye. Anw bɛ jɔ jigi kɔrɔ. Yɛrɛ lahara. Walahi. An bɛ lahara la. A baara caman ta. Ala k'an bɛ sɔn o ma. Nin y'an ka sigi siɲɛ 2nan ye. Maouloud 2018.
inshallah akalo sa akalo tanikelena la samba plan tan shegi che ni anga trichien flama sigatala ande folo ke kunu che o bi flama la ko mo lu do ko ba do na ni ala sona ami do bien vla fo kiya ko la ani ala ko la sigatala aw jana o bi ga dalo amro la hara kiya mo lu bi mu ngade afni mu nga mo lu bi to de abani na mini de fo ko de fo klamo de ko Sangaré ni yana jamana ta kafle na kamali de misero mo gudo barta na unorudo eyali na unorudo ko joro shido na ni obla ni na nga chati bolola mali de misero ni club be chati bolola ni ko kapta unorudo na ni na artiste ula unorudo gudo unorudo shikada sigatala mais ni na ni nga ko Muhammadu ye jori yede na odoma ka do ni ko Muhammadu ye musutali furude karabo bi bisagi jago ro ka do jago kuvi sigatola ni ko Muhammadu ye denyo ro denyo ro na Muhammadu de number la to di Muhammadu modo ye jori ye na unda na to di de jori na modo unda na to mena na ni ko na karabo ko fo we bare jago kuvi sigatala Sangaré baraka ibado yola na ko kreye mani de awulu ne da ni kreye kera belebele awulu na mo bi belebele ni kashiro ni ni ngati pato na ka fo me no le jamina mi ro pato wala kashito ai otike falo me kreye ko na amate ka do Sangaré ni bi bayodo ili mo ke do yi mo sudo baya mali faya babe na de bedo imani na shibo le ke mo mo le tenyo soro ni makala moy kabo yola ibado tripri ko yi mo te kala Sangaré ni bi ka fe ba ni ka shido wallahi mo shi tanjele ya yi ga butiki di mima na million woro ka ka fe na yi tangele nga fe la ka yi nga na ko kitabo yuli kaba fo ka da barabu ai abi bisi kumulo la muna sa o yanda bebe me tira ko man nyedo ala ko man nyedo sa ba mo tala ai ni mo kira nyamma so ka wushi wallahi abaraki abno amir daga kira ko nyira kira kanu jona ni wati minu wono la sababi sam daga wadul la ma dola ayra kasma kando kira ga nyina ma kono na wati do ya kama anyere sigatola da wati to mina na ani to ko cheme to mina mara cheme to mina na nyere to ka an tabu so fiu kana kira ga nyina ma ko o wadi yoro Sangaré ani wati nu ne kira nya fo kuma yi sigatala ami bolo baraka na kala mashibai na amo mashibata manga do Maouloud na kanu femi akanga ke mo kanga femi ke na ka sura mafu ake sigatala mo kanga femi buto na ka sura mafu ake dole ko kasheti la ko Maouloud do ko jenabi ko o ka o jabi ke ay o jabi mi ndeme do na aw ka dugula Maouloud do ni jenabi ko na o ko Maouloud dabla ma kala so do na da fe jenabi ke na iko shiria sigatala ni akara te be Maouloud kan na dabla o fi Maouloud kira ka bara ni kira ka foto ni kira ka nyoro ba nge foro mo bi kira mi do re yoy ai ibado ko mi daga fenda ala mo be go sigatola abaraka ngata o sanyala to mi andro mo kenaka na vo mo sara o mi suborla mo keda na ale kana mo do ga mangana radio do ko ala ga baro de digra Allahu akbar ni ustale ala to ni kira kanu nyon zale na kan yere kan ni so ko ala e baro digra Allahu akbar Sangaré abaraka ngata ga hami masaka ke foye fo mo wasale ala no fe o kire ga yere ko Sangaré ala ka meso abo ali tiza ngo ziara la do nyuma na mobili do ya tizanke mo do bana na ka mo do yere la ka ni soja ko nuru ga bale sabo ku utara mushriku ya reke subhanallah ku sire to wala ko ayo me ali ziara ke mo do le ziara ke tan no singli achama ma be ziara be do ziara be me toro manzoro ai amma ngere di mo sara na ye tagara fo la amma ni nga mo sara maga ay mo bola foy wajaru yugo
mo sara maga ma fa ko la ay mais mo sara dira ke ro mo go mo o itra fo Sangaré mo sara mo lu la o itra fo ko ni te bu yamba ga sakaba wallahi donc wa ni jembe mo lu ke na ko ale kele to da ma fa jiwu awo ti baji amo shi do kila mo zuro be fo ka du ko lo meleke wallahi aso mo le che na mudu bono be fo ka jiwu che forobe bono be fo ka jiwu che aba dai bono be fo ka du ko lo meleke che utege kila fe na fo ka jiwu wallahi utege kila so mo fe fo ka jiwu utege kila kan do be fo ka jiwu ngubi kila muhammadu ka furja do kana mo ka do wallahi Sangaré atenda ngata na jamana do be Arabie Saoudite ndi jamana fo ayo jamana mbere suna mo wodi na ko mo ba ko na sando la balodo jigi no ka jamana ngono na jinna na tani dugu sobe Allahu akbar jamana ma kala be kalo fwa nyo la ka wuji safa tsere jigu Sangaré ha be yi na unana du bato ko de kusia ko na tati ani arjo do we mo ya mi kile ka ko ka na ala ga ya ko lu meni mo do ka toro ye olu ka here na ala ye toro yo se u ka mo do ma u wila ka do ko lu okera iba do na kwande do ka o toro che na o de mi hali wulu na ni sara ta do jula mi hinele che to na kre ci ko da mo ga here Diedala ala ko ma sanna na illa rahmatan lil alamin Sangaré mo ru ci ko ko ila da mo ga here so che o mo ru ba ni here wallahi na mo se ga ci ga kire ni ma ba ni de ay kire ba ni ka bo na ani kire ga kire sigata afamu de mano che awu ni afamu na ni ga kire sigile ala ga me so awu ay kire sallallahu alaihi wasallam wasalim ko ma nya ko ay ko mina na muhammad mustafa ba ni kalo ile la nu arabi awal we che arabi na kire ba ni ko be arabi flawe na be awal kire ba ni che bamananga na mo we ko do ba kalo na ni sada kalo do kalo na tegere fo kalo che Maouloud bagene domi na shaytan digi tigera kila bi bagene domi na o do ka betene ndema arabil awal ni ngabe ingle tan fula na farfa kaza e jie fa bebele jie fa be be kaza ka de hali ne wono Allahu akbar sabu kelo bi ala ni wore manga che o do ala e wono jo gabe shite ni wono ke ka be kila bagene na kila bagene telemi gabe shite ka be mo la jino la kata ko na sawli febe Sangaré daventi ala ka danna mi dezoro ka beleka ba Allahu akbar iyo korodo ay jahili do kanna fo ko aleka aywa danga dini kira Muhammad fly ay do kanna fo ko aleka pare ni bangina ka beleka ba ngi na kira ko bomo che sabani kira ko bangina ba ngi to dola ka ko ngi wallahi ma ala kira wele ko el mustafa nahu iyo korodo ay ko Muhammad min ngerengerena el mustafa abarati akanga na sodi na mo na trobo do wele jelike ka ye ko kira la ba mi na jena na uya tege ka ye abina bo bagale ay ka tege ka ye na abina bo kabla mi na ko do kureshi na hashimi kabla flag ka tege ka ye kureshi la hashimi la na joni no tejmeni muso jumenu mo mi no ya ye ko chenye abdullahi na ko de na kira la ba bangi Arabie Saoudite ya muso be willa sa me furu abdullahi ma wala sa kira bangi na fomo ko ka do ko kira ba de kerengere to ala ko mustafa che kira ba de swazi na to ala ko mustafa che na ba ma kerengere le bu ye kira la na akara abdullahi yunge magango ko abdullahi ko de kaba wala da be da fa de du wallahi Sangaré abdullahi yo pay abdul muslim we ko ga jogo da fa da be da fa che boli so do de khafiri dudu na me o ya soro dine tununo gulu sabu nabi isa na kasi bani israel isa tale sanga me dumuni ko muhammadu na do ko kemo woro muhammadu na yari muhammadu kana dogo
tununa dame tununa dini tununa fo mɔgɔw tora filila mɔgɔw fililen mɔgɔw ɲinana ɲinangɛrɛ sa diinɛ ko gɛlɛyara mɔgɔw Sangaré o kɛra o ni poliso ye wallahi mais o ma ba kira ma dɛ o ma kira de ye o ni Isa ma bɛ tile la Isa taara ka mɛn u nana u nana fana Muhamadu mana fɔ kira wɛrɛ fan tɛ yen ko k'a t'u bolo u tɛ taa fa yɛrɛ dɔn u ka laadaw kan Sangaré u ka laadaw la Abulaye jogo ka ɲi n'a bɛɛ siga t'a la a bara ci ne tɛ maa tɛ nin fɔ a ye u ka laadaw la Abulaye ka fisa bɛɛ u ko tiɲɛ na Abulaye ka kɛ nin kira in fa ye an dalen don o la denmuso wulila cɛkɔrɔbaw wulila bɛɛ y'a kanu i denkɛ di Abdulahi ma pour que kira sanuma ka bange Sangaré mais fo mɔgɔw k'a dɔn kira sanuma bɛ bange de ba kelen de fɛ hali ni musomugan dira Abdulahi ma ba kelen de bɛ kira sanuma bange n'o ye Muhamadu Mustafa Sangaré o kɛra min kɛ ayiwa Ala ye latigɛw boli muso min ka sanu muso min barikalen don muso min b'a yɛrɛ dɔn n'a jama ka tafe bolo la Seyida Aminata binti Wahab Wahab denmuso Amina Ala y'o de garisɛgɛ Abdulahi o nana furu Abdulahi ma o furula min o nana lajɛ k'a ye muso in de bɛna kira kɔnɔ ka bɔ o yɔrɔ dabatigiw wulila Selikɛlaw wulila kolonimɔriw wulila tɔrɔbɔdalaw wulila majisiw wulila min bɛ se min na bɛɛ bɛ k'i ta kɛ kira in kana na fiyewu sabu anw b'a fɛ a ka bɔ du min kɔnɔ a ma bɔ yen nin dun ye fantandu ye kira laban ka bɔ an ka tugu a la o tɛ kɛ u ye fɛɛrɛ bɛɛ tigɛ jaba ci bɛɛ labɛn kira ko kana ɲɛ Wulibali a tɛ na kɛlɛkɛlɛ u tora o cogo la fo Ala nana hɛrɛ kɛ Aminata ye o ne na lasiri garisɛgɛ la ka kɔrɔbara sɔrɔ ni Ala ka jeli n badaba jalo la n'a fɔra ko muso furula a ye kɔrɔbara sɔrɔ furu la o ye kunkɔrɔta de ɲɛmɔgɔden muso kɛlen ka kɔrɔbara sɔrɔ ɲɛmɔgɔden fɔlɔ ta o de ye lebu ye mais furu la i kɛlen ka garisɛgɛ sɔrɔ ayiwa i kɔrɔtara de wallahi siga t'a la a bara ci sabu y'o f'i ye ka wolo ka i yɛrɛ sɔrɔ i fani ba den ye ka i yɛrɛ sɔrɔ i danbe den ye ka i yɛrɛ sɔrɔ i jogo ye ka i yɛrɛ sɔrɔ walayi i ye halala ye o kan ka mɔgɔ nisɔndiya o kan ka mɔgɔ fari foni o kan ka mɔgɔ kɔntan i tɛ se k'i ba sara o la wa i tɛ se k'i ba sara o la Sangaré a b'a jalo la a b'a jalo la o tuma kira sanuma Ala nana garisɛgɛ ayiwa di Seyida Aminata ma Wahabu denmuso garisɛgɛ in tansiw ko Ala barika la garisɛgɛ ye kalo kelen kɛ ka kalo fila kɛ kalo saba fo ka se kalo wɔɔrɔ ma kitabu caman ko ten kalo wɔɔrɔ la saya mɛlɛkɛ ni moti nana cun Abdulahi kan Allahu akbar bateau ni ye ɲini o kari siga t'o la Abdulahi fatura kɔɲɔmuso talen kɔɲɔmuso garisɛgɛlen kɔnɔbara la garisɛgɛ kalo wɔɔrɔ hakɛ Abdulahi fatura Allahu akbar Sangaré ka taa ka kɔɲɔmuso to denmisɛnnin jigi t'a la ni e tɛ kɔnɔkɔɲɔn t'a la ni e tɛ misiyo t'a la ni e tɛ e fana sara tuguni k'a to garisɛgɛlenya la denmisɛnnin bɛ to o mara kɛ baara kɛ Sangaré e tiɲɛ kitabu dɔw ko ni ye Aminata sɔrɔ san mugan dɔw ko 25 Allahu akbar dɔw ko 20 dɔw ko 25 Aminata y'i débrouillé ni nin garisɛgɛ sanuma in ye a n'a ka baarakɛla n'o ye Wulayi Mamadu o tun ye farafin de ye o la n y'o fɔ a ye n ko finmaya farafinya ye baaraba de ye alikaba yɛrɛ kulɛri o ye finman de ye siga t'o la nabila ye Burayima o tun ye farafin de ye nabila ye Musa tɛbutigi ni sanba bɛɛ bɛ n'a kan ko Musa tun ye finman de ye dɔnniba ba wa de a wala o tuma nabila ye Burayima finman Musa finman alikaba finman finman de kɛra kira ka jɔnmuso ye n'o ye Aminata ka jɔnmuso ye finman de y'i janto kira la kira ba salen kɔfɛ finman de ye misiri wele n'o ye Bilali finman ka misiri wele y'o kɔrɔ dɔn ayi ni ne ko mɛ nin bɛ fɔ a ye a n'a kɛ fɛn yɛrɛ Sangaré larabaw fɛ yen finman de ye misiri wele Bilali
blali ni jo misir la Allahu akbar na bi ele fe do safe blali bi misir wo che l'arabu bu joga blali fle na fodo ga fulo bi fodo ga jala mu bi Allahu akbar e ba do kuma mi ga fani yo na ay doni kapo che doni ala tadi wallahi ni yo ga fe bu para fi kambo na ni kia to be che Fafi be chia be sanve. che O la blade blala timando. na Abi yele so sanve timando. Abi yele so pima sanve. Abi ala to ko mo ba la je. che Fema be sanve. na O ka ko be. che sigatula abraka Mais ni don mo re ku fo do. na Fimango ku da blala. sigatula de abraki Asma abi ka no mitri wele. na Fred membe no o bi wele. So no bi ka ke. na Ando ga no ko ta ka fla ka bo ambe. Ko drapo de. sigatala abraki De mo drapo. che Ni da drapo bi ci so ka yele. na Iba e bela de di batri. Ka fla sa. che Drapo ka wole do na presa. sigatala Na bi ka digi. na Ko na bi ka yele. Ni famo illa moga. na Jamana kare ko mu ci ala presa. Allahu akbar Ibi jo ki fa nyonga. che Aw ma amba ba nyo ka ba nyonga. Ka blali fle. O do ka na mitri wele. Blali kara drapo. sigatula Ando ga foto de. che Fi ma ya te ku wele. wallahi Ni ko ba de. na Ala ka be so abom. amin Ala ka umre. amin Ni kira baro be. amin Sallallahu alaihi wasallam. wa salim Tuma bi na ni kira sallallahu alaihi wasallam. nabu Na fa kura. Jonso yino yule mare. na Ani sayida Amina o to jela kata. Bu yo mla tra. na Bu yo na baro ke. Abi yo bere. na Fo ka ta se kira sallallahu ka bani wati mo. sigatala abraki Bagani wati na se. nabu No ya rabbil awali. Joma. na No ye e wasama kala sa. Ka be oma. na Nabla isa bagani sa ke durni bi wolo bla. Ka be oma. na Ndere ndo fajiri da pe. Sayida Amina daga tiulida. che Timi na ni abin su da kofo ani farfoni che timi ni dimitala che akana fo kira Muhammadu ya abatu no abagito Allahu akbar Sangaré ala ye dimi bo musoroba ya ko be boya kama ba wala ko musoroba de na ko te dimi sen sigatala ni asma na te mera ni boya kama na ba fo abaraki ala ye musobba nani wuli na ko be ya fi to mina olu kana Sayida Amina tinamne kana bere ali chini na musoro dugu la ni muso bijigi musoro wa jigi Allahu akbar wace ka to abaraka linga ko muso be na amba hawa che abaga jeba na amba Maryama che Isa ba abaga jeba na amba Jafawo che Abdurrahman ibn Auf ba na ewa amba Asiyatu forone delato bay muso tanumai che muso balo na ni muso bandani bitoka kuma Amina dofe nawu ini sojasa kriya laba bila bangi nawu diye bina lafiya haya bina torosisa na shefane digi tigara kaba ini soja na kana sera kana samakiya ini soja na amina haya soro aiwa ni muso yi mitoka ufo Sayida Amina tayi nawu ni doye kumata na ndo ya bila dobata Sangaré utoro tesa nawu fo ala nana kabakolo daele kabakolo yenge kabakolo daele he daele la meleka utoro ka defleke ka tigi manne bolongona ni maga bolongona Allahu akbar bi tawdi dia fabe meleka bi taga sigila dugulu fabe na utoro tesa koronga kono wulela na kana klebila kebi kono ubira wuli kana korofe ubina kiboradi ko kirala ba dia bangi ka beli fadri nawu Sangaré kono tato kama biga soli ka kiraka Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin wa sallim Sangaré kono dungira ya ka bo kono ba ni fajara ko kira bagina na alwa de wayi kono e mindo mo mo do de sigatula de ko ba ni fajara ko kira bagina na ka fi do wayi tabo yo la ba do ko ko be che ala ka so awo Ega do ni wadi na tu yaminge na no e kira falma ere bango wati ay wa ka be fajide ma choy na arabi la awale de makaro kletan fla ka be sama kala samu na ega do
meleke utura kana amina sa ni soja ni kabako wi amina sa ye sugo minun ke ni kala njole abe kabako wi amina sa ye femu ya nyakoro ni ndoina abe kabako wi kabako kende zura kabangi wallahi tamare kabako kirabina ni buya tiki kirabina karama tiki kirabina Maouloud Mustafa bina kirabina ngaboni febe akakuta be akuga ala be dali bela obinali tamare abaraka na usine kana bada ko ka wallahi ko yala uyado wallahi Maouloud nala de kana aywa ujigi che sabu te do wala che ko obo che ni na Maouloud do che ni dabla kabo yoro la kemo wallahi che gala tekra ay atafe hasidi tekra ay shaytan tekra ay abajan la shaytan ba no fa namu ni ay arabo damle shaytan bi ni tekra ajati bile ni sergi ta kile wuri ke hali ite ko na nyengele ma no bi bile sigatala che ne ni ko na explica wuri no ka ki gerala no ko bita shwe abaraki ni ko ala ko namu ro be farfara bina sigatala de leo blast da namu bel farfara sigatala iwa be femi shaytan de bi faki bon na jawbela Allah akbar أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم آمين على كلمة الشيطان تور آمين أفهم ذلك آمين ني ولا نفلس الله كيف نفلس الله على كم الله نعم إبي بحال الله سكت الله شيء وأنا ما دم الله بيجي ذلك الله أكبر بيني أبوك أقول له شيء فبيني أبوك أقول له نعم نو أبوك بني سكت الله مني ولا نعم إفهم كم يفهم Sangaré. Allah kawal tawo. Ni wuli zira. Abarat. Allah kawul. Allah kawal ta ko bari. Amma kira la ba ban wati tele. Namu. Mere ko to ka ni so jafu mo fo. Du goloka. Ka parfa ka to mo mfie. Du goloka. Yo shi te bre yo min ka sabandi. Fa bekele ka sabu mai. Sigata. Aslama wa ka do kira la ba nani damlena. Abadal Bashir nani damlena. Musulmun bi sayda amina kirafe. Katinamne. Kaya bagi namunge. Ewa Abu Jahil ka jomsu. Abu Lahabi. Ka jomsu nana tifo. Kaya aye ko amina tajidina. Ko deite. Kafir ko robe ni ko doyala. Allahu akbar. Kafir yere ni sojani kira bagi ni. Na takira fere. Na kire kuma ka fono mbarma ke muso digina mbarma ke sale ko muso digina her muso bo tola de na her la de ni boduna Allahu akbar ni o to ro ke ka bo eda ni ka ore mais on ni ga yon wa walla mo du ko abi bela ti be ko albi ta mo mi lo fruti de wona ko nu kuma bato kira bangeni tele ala ya tato en duga yoro bo me ka barka kan ko kira bla ba ala ya Maouloud wallahi men sono ke Maouloud Maouloud ko re bangeni am ka foni la yimi sabu kuma mana bla kuma ko abi mi wele o re re wallahi abaraka mata tenda kile lebe nifma forate mo foro bi kuma ke kuma yi foro ba ke tori parce que dawa ko Maouloud ko ko kira bangeni ouais mais on a fo yomina am mo be ni Maouloud ala nabi ya salma bangeni an ko de ma lebe ndi ko dza ngoma verde fuga yi la ko kuma de bi bla yomina abi jabi yomina nga verde ni me vert ليش ما ذا أما البرد أنا شو بيجي من الزا أبغى كوني بريو أبغى إنجا نجلا برد بيجي من الزا سكاتو لا مني شة إنجا جيل برد ميجي فوق ميمي يبغى يفعل كذا ماني برد تكلم كان إنجلا ونام برد أبغى دوكو أكمل كرامو كمان كجيمي برد سكاتو لا أبراكي Okuma fo mo ka do ko kuma be do ga no ya ko mo do ya ko ta ko ke bagire mu bo an zona na on do no Maouloud ala nabi ya bangini ni so ja an mo de
wani wala ala ka be so aw ma kira tamma bangina na tenen mi ko mi nya de to mina ala e noro bangi na o tene ala e karama bangi na o tene ala e faida bangi na o tene ala jora jela fiaka na o tene tare bele abaraki kira tamma basama na le seda amina ay sindi kama na kakle wolon flangi dogo kungele na lu kama do mala ko kama bashi mi chetu kira bonzo sindi kama che le ole jafale na kira bonzo kira di ali matuma sadi na ali mapel sadiya sadiya ali matu de ye kira mine lo kasana ni keni kire aba bere kantare tare che o tebe ali matu ye sindi kama na so duru fana ye sindi kama aba ndo Allah akbar kire ye muso woro de sim Allah akbar abarak kala kitabu to ko muso kono me kire ma taman sim kumina na o te kire ka ke o ye ni mo ya ku ga mo ya kai amma kadi na an to kadi ebi sino le te de yere o tana ka so na no tarana e na ka kira si fe o ti to na ne to go sa dinga to go le ba shi na Allah akbar sagale leche ona ga denzo won de gele ai to no wala fu ba walla ga denzo na hu Sangare libro va ver alo kakata ya free na sangare abaraki le go le wallahi ala ka we tawo ande lu so ba wala punche kabo yo la na ko wa kale wallahi asa maji sangare ande ya wudo de nifu o kale abdi ni ba mo ka fa sangare mite ma ka ka bi fitina bito abaraki asendo abaste non lo te aso maji Allah akbar ya idila kudu le ndika fo senga ka wala ke Allah de na fu la ke che atike ma shi fa cha siga tenna adon ba atike ka black ka walla kati ma fa ai o kontra de ga kashi kai biyo siga tala na wore achata kashi fa me de ga kashi bi zuro dila che ndo wode me ko tustaba na ajati mina tuni ma kashi siga tala sabar mi ka de ka kashi na be go bi ne la che ole le tsuri tiens kidini sigata mo li to te melo fara zinu fara ko yakun na alga ku sara ya ko ko boye o ni chere so toro ka tun aga ta kati na ni de na zu bonya o bonya da Allah akbar ni ke fara ye so soro ga de so na awa ki ko do ga mo de so mo so bi toro minge ani de mo so bi nyeni minge ani de na de e du ku bi la ye mo sigato la tan ri ba toro Allah akbar angare ma ba ja do la ni de ko ngara kwa so mo wala fa ba na sama ga wala be na ko budu Allah akbar ni ma wala na fulo ke la te ma shife te ma shife so ko shi te abi musumun ni ku te ma shife ni fu te kele na ka te ni bar mo ko do no na ba ko do na fa ko do be ni je siga tala tale hare ni ay ya do te ke ka fra na ka bu siga tala lo ma ke fate aka do dinseni nunu ko itele bi na uka kasi au bulu uka buwa fe akuye sini ngabila chen ni ma ke bi sini bon sira me bi fiwa ba ke sini bulu tiga tala tumi tabi mo ko ka mu ci mo la be de la wolo chen nga be la be de bi duguma de wallahi ka bi duguma fe mi la be na ka bi duguma na fe ma la be tiga tola mo ko bi de ma bi damne ka bi de to chen ka ba bla na kabi muso bi minge kala ko jibara do ne che adinda na ko wala ko le ko muso bi bara minge ko be jibara do che me ko ma ya bi che ko su fi na ni ke me fla fla bo bo wa fla ma bo che so mare na so ra ja da o de wo le bi ke mu yeso o kele do bu do ko ka ko na fla da ja wa su wallahi e ra fla minge yo che so de ma ga so na o ba ne pe abraki jinagala wala de ma ga jinagala ko ma bi jinagala bi di ke jawa ta ko kala na o de wala kale jinagala wala dogale bangiro amma ba sanare wala ka so aba da ga mala ka no to fiyo ba ga ce kira ya ne ga mara ce sallallahu alaihi wasallam kira ko ya de mara na mara to wala hali kira de ditinu ewa dɔgɔ ma tɛ kuma na tɛmɛ dɛ o tɛ sɔn fiye ka sɔnna kɛ fɔ Allah akbar n'u bɛ fɛ ka sɔnna kɛ o di den fitinin tellement mara
wallahi ale labo mais on ne sera marala comme ko hine ka fo hine Allah lui ta ki mo sa o dron ni ande wala on bi de to bi chanya an bismillah Allah pour que ni de mo bala we ta de chene ni sila of mo pour que ngati da le folo de mara ko de ba da mai de ai kada ko ni mama ya ida mama ba che sigata mais bini tere ali ni kala kala mo kala tara de ma kala zola na ko zola na ko zola na de ba do ni de ba do bul ka ta ki ko ko ni ko tara de ma du fa wila sigata la ne che amara ko ni wallahi mais on kala na ko na ba do na e kala to na yo mais ide tera ka kala zola ka bo ro la ide mo ko ta yo sigata la bo ide mo ko ta ya mo ko ta yo ba me fa de pe che wa ka me so kira sallallahu alaihi wasallam wasai abani na anga almami bodo yake almami abu sama o yake na ale mo so metri de nawawi na ale mo lulu so take o ka ta sa ke ma ko na ifa Allahu akbar kam mo lulu nye ko ko fendo na ba kan na o ka ta sa ke ko na che imam na abu sama le maître de nawawi ale yake samari au ma na proko comme kiligana ko kurado na wala kama ga ke wani ne kama an di war pro mo lulabe ay o kontra an sabitala che ami go mo lulabe na ami jama mi wele jama bi tunu minge na mi ta mo lula hakita sigatala mena e sanzo ko kira ko na o mangawa o kaka mo kire tu ya era ko che ami ay era to ko kira ko no mabawo ma na kabo ro la hasidi ya ta che ore o ro ko dope aya ka doge na doge na ala famu abaraki me utekira fe utekira so mo fe wallahi ni mo be ngara kira fe fala na utu che ngare mbado kira so mo balene na adira ali matu masaji utara na sadi na mara konna na ko mara rola sadi ga muso tara na yeminge na muso we sindama ka kira na mo kini ni magare kono apanta na me tabu do ko kira fasara ka woro de ko kira balina Allahu akbar okoro ira ko okoro kalu saba kira che me do ko no ko gafe kalu woro na ka fasara che ba ma ka fla fro fani ni abedle o wallahi iga do kira balina na asisere sanani hakala al mafu sagana che kana da basur ma manu sida abina na abina ta yare demine dehile bala de mogar bala de yana fi ba na hu abina ta de be nyo be jela fata blubli na cheta le blubli adigi da be ndingere inga na ni ya pro kira tsu ma foko kira tamare mutoba ya demine ne de be shi na de hine bala de moral bala de chakay din sokadi de noro le do avec le ki mo wala de ko yasi na ataka yala ka tabbe ala e teyat da ka bekke no na o kemen ka klafwe bi ko ndo ko ndo na ayo be mo ndo kilim che no to keleni ne na akla ko klafwe o kaya de be di sufu kilimo che o to diminine na kai kai ayo kai ne kladino ne moje Allahu akbar imana mo e kwa kai na isu kai che mo kai sufu e chen de ko ne ko sigato la mujiza da ko ikare che me sufu e ne dai sufu na a kai o do ni da be mo ko che mais il trouve avec de l'air ça sur la tienne ayo na dawla mi mala ko yam mala karama mi mala bana mo ya jamba na o tara fi ko woni ko mala tu ni la tara ma faga mi fe na o ka muso yere nye bora ali na o muso nye bora fe muso ye ni bo gere la muge na gere muso ye muso jashi gere muso wala tikime ke batigene sona na te wala ngoyi so bu bora su kono kana ni daraka na hu be mu ke jere bulbe sangare après wala aparati me muso yi ndala yusufu la na muso yi garo da yusufu la ko yusufu da ka kutubu Allah fa dinaka subhanallah uye yusufu do kasula sambinan na mo ko ni ci Allahu akbar yusufu
afa yahuba ala ka nabi mando fa be katila deno fa dungo do fuka fa ni flabe fi Allah akbar asura do ala de yusufu sigi afa yahuba na isufu ma balama akele ko kire fa yenye Allahu akbar wale boya tamo be asura la ko ya be sigatena me toro bala sabu kire mo de fara sigatala asma kenya ala yo di Maouloud de dawla ala yo di kira de mo makaba ala yo di kira de mo ni fadia ala yo di kira ma ni ni dara kira ka il faut ka femi na do ya ni je ma ko de kira to la Sangaré be imo ni kana ka mi se ka ni mutu ko wallahi na ala ya ma de sutura ka akona ta bla ko de be nya ngara ko mi ma ngoro ko de bi dangene ka benyama abo ha ni do wa take yondege itake to sika problem wallahi sikatala ko ga hakila te fuye to ka wuli la sala ki jeri Allahu akbar Sangaré Allah ba ni wuci amin ya amma kira sallallahu alaihi wasallam wa salim a take idabe be wa akampo dabe be ne karamali makaba bela ba mu ni de dale so wala shufe ba mu to ra suku ka kaba ko itamu sabu kaba ko ba ne kara sikatala na to shi abaraki muso demara ko cogo ide sigatola tanke de do bi kono wallahi amana ke cogo la iti Israël abaraki ide sigatola cogo la kila sallallahu alaihi wasallam fo akora ka banso wele ma ne fa be mini abaye de biso mi ka so si fateka ale ti ma fateka agoma baba be mini amna ga kuma yugo bamsu ta jafi mai mana gele ta ka gele dodo fa ba kwa ma ifafa ate ta shi do wallahi ifafa wa ya ta bi san woro hakana ka shi be madine madine mo gaje ya kulu to nan doni o kanange kira ko ga manga ta bala ka ta falade abanye na ko fanya na madini ati seshi utoro tola ulu labe tisa ka minunta kubita madine kata faka bule yesani aburaga fenno e abdul mutlibu no e kira moke amna ta esrani no fe Sangaré farafi muso umlemanai oli aminata ani kira sallallahu alaihi wasallam wasali uyesira mene kata madine mbade ufu nana se madine unana kaburu nyorola unana suzuru ubise dugo mini tasiblamu na loke tobayi wala umafoko kaburu yazura be haramuna kuni be mushriku yari kira yere ni abana na afaka bula kana mo be bo shito bo hali na ya toro ni mana ziyara ke ka bugu na boke onna ta tibla min de ndo kera haramu ni mushriku ye ala man na so kira mo mu ka haramu ke sigata la baraki kelele atate wallahi jumute mamulla ai ati ay fo abekani ay fo fenge abekani ka toro ke wallahi abaraki tokaro cogola sa mona na ke tuma minnu kilala kaburu yazura la e ka faamuna u segitɔ kana maka su dugu kilama fɛ su 2 heures 3 heures kuma u nana se kɔforo dɔ la a bɔr'o kɔ o kɔtigɛ ye mɔni b'a kɔnɔ ye sabu bɛ yen bunɛw bɛ yen wɔrɔw bɛ kungokolo in kɔnɔ yen ŋɔnitu caman bɛ yen u sera yen kɛ sida aminata ko umlemana no ko nɛnɛ karala na i bɛ jalo la nɛnɛ ma ɲɛbaga ye nɛnɛ ayiwa ni bi tɛ kunun busɔnɔdugu bɛɛ la ni mɔgɔ fa fɛ b'a fɔ nɛnɛ min b'a la ko ma fa la an y'o mɛn o nɛnɛ ma ɲinɛ ni nɛnɛ kɔni y'i minɛ i walawala dɛ ala k'a fama ma ni nɛnɛ y'i minɛ i walawala dɛ Sangaré
musoro do be don bo ya foi na kuna bi sa do ko ne ba mi do wa do sukula na do la kile bari kene kile kabla da ma kile ga tan fala sa de be bela nam ne na garin agora koji na kana mo yi ni ga gonne go gonne ne ba wala de ya dogo e ma ko ni ngle farmo mai na ko ne na tayira tare abarati inna ba ce abala ga ta ka kala wallahi iga da wati disira wati sira sallallahu tare amma ya mi ma amma yo ko sai sira ke to ro ce ko fene yalla nga bala ce kai jago ro ma ma kenya siga bali nawu ala kan so ne mo ila ce ne de kala sira amna tara ko bi ni ko no na a defra ta mo yi e ko lu da be abi mo ka ko na Maouloud bi yara krefe Maouloud tata na sawo Maouloud tata atefen umle mala banduga amnata kulu ne ka bishi na tuga bekera musuna sawi na atura sigile ayida ni amanga buri woro biya na tuga bendu wallahi ni amanga boya bulu biya tuga bendu tuga fotte musulu ce salamu ni magari ni hile wallahi kila bangana ni ko na Europe c'est meleke nana tun Europe sikara tamna Allahu akbar na lawa de flamme na sala ala mo sofio ga kira ba fa du yoro shi fo ko ko na shudu ko ma fe mo do ni woro tala tamare fa wi bi ala fe fikai ni bi ala fe ala ba yi la wallahi gadanna nyeni ni to be ba wallahi سامر ده بيجا عامل ده سمعك الله شاه عامل ده بيجا مؤمن وسمعك جراي يلا لا كده ده بسيكا هذه هذا سيكا طولا عامل ده كم مرة مياه دي لا أقول محمد كنا رجلا محمد لا أتقوم كتير الله أكبر كتير عين بكريش نبا نعم مثلما يا عبد تتا دكو كريش هو أبادو يعني سمعي محمد سوي مسوي أي نكو كتير والله منا سو من محمد نيفه وبنالي شين أقول والله من أكيا يودو نعم وما كتير شين سيكا طولا أباجا لا كتير والله بيدنا يقول كلهم نبي سنبر نتامبر نعم لم نبي سنبر كل شيء فاي تتمبي كل شيء عيرني والله شيء كيا تبلده وشيء مولى مغامي مثال سكولا نعم شيء مولى مغامي أكيد يا كوي تكا نيجو با نعم إتماعي سمعي إيش دينا كلا نيجو با إتماعي سيكا تالا نوما با شيء نوما با أبرش نيجا دو kila sallallahu alaihi wasallam watali abako keche baya do mi ba nye feli chete ma siga tala ni chedra bamzu tura shi ni wai fola na fo anni wala Allahu akbar subhanallah na walhamdulillah na wa la ilaha illa allah na Allahu akbar Allahu akbar na Allahu akbar okera mi kitabu kido ko na ko sai da amina sare bugda do tu kera fe yeni be na ko nunu dala daba mile jamu mile faru na ala ko lu faru ka ku yenu so yi kitabu do ko no kama kati ko nunu yara da asu yere mais awol mi anga kuma balde gami na mi mo go yeni yira ñu tara mo we o bugdala kana parago jera ka shulu na on ndamo dela che sabu bulu siga tiga sey ka mo siga to la re na mbalo ko na shulu ni shulu klabe be che o klab man ka ta de sha Allah akbar o kala be na
kaburu dasbule ka ketindini nuni ko tiens ulemana ya ka musoroba kuna ko sira kala ka tetri folan ba mana bina ko to ka dabi tetri tiens wasu na mun ga dole ke furin wallahi o kana mi aya tetri mi momu no najo akwai ya uleman akwai ina kelin faiso Allahu akbar batel rebde tamare ina ke boy tiens farasi muso de kala ke boy tiens kira baleyani ako ena ke boy kira edo sigata na bagale me ko no sudale ina ke boy tiens o be ule mana e momuta ka bura kana na tegana yabe ba yo yabe na tegana ba do akela fo maka tiens sigata no umle mana dole ni kire nye kira ba ko wona abdul muslim gina ko wuli akwai ya umle man amene ta be mini abdul muslim ko mo wala amene ta ko min mala dole de Allahu akbar kamne ta ko wali tiens ako amene ta be mini tamare abaraki o kera ni umle man ko amakuma foro de umle man na yishu kashika midi brashu abdul muslim ko ni do bam ko ni ngali min jabi ma ke ni boli ko ni ngali no hero ka do sigata la ni ngali min jabi ma ke ni di ko hero ka do sigata la tamare ni ngali ko amina ta be mi ado ko be abi ya o fomo wala ngali o ko ni gelara ko ku be sigata la abaraki mune mana ko la ka kanu ya abdul muslim tuma mi amwaya anya ni shi madina ma kata abdullahi kabru ira muhammadullah an tagi to ko de mi mestrala abwa ko de shuro dugu klale amina ta de fatura mule anya shudu ka dare da ke akabu tamare odo to bai ay ni di bo anya na foka digi di de be Allahu akbar tamare abin da fasik ma ko ya ma da ay mo mo ga yela ka ta dola fuka ta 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 do ama ji yo la mo mo se ro mi tiens ama dure ke mo mo ko fe tiens ama do so ko fiyo ki da ko mo ka ni da ni mo mo be ta fulu ngala dimi so no fe ati ga baga ko mo mo kana iba tigile kana ma ko mo kana o kuma ale wele ko abdul muslim ka yasmedini tamare abdul muslim ka yasmedini ni mo mo wele mo mo sino atino la e yalla be ati ga bada ko mo kana sigata na baraki ni du jara na wula mo mo kunu ni mo mo me na ma na bi jeta la buga fle ta fle fo mo mo kana tamare fatala batala afana bakara buke tiens ali mo mo masaka flo ka mo kefe ina ko tamare ekra berbe kafir di ekra berbe wallahi abaraki kira ka ta tiens na mo be fe na musubara na umle mana bukai abdul muslim ke bara ka kai tiens kira quran to ina tiens kuwa min drama ko bana on yanga ta ko flanaay Maouloud 2018 tiens novembre ko ni nalo sona yanga ta ko flanaay nala e wa dore yanga nalo sona shini amiyo dore ngene ngaya tiens aya blaro na krako Maouloud amakere tiens fada ne sigata ko alaka do kan de mo ko wa anta bedu andala anta bedu andu ko tiens me to minga amode ka tamare wa mi mo wele ka blo de ka wa mi so de ka tiens
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب سبحان ربك رب العزة عما يصفون والصلاة والسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين. وعليكم السلام ورحمة الله.